Niger, Burkina Faso, lakana ministre Soko Niger Sorasi tani wolonwula fagara ratadon na ka kɛ ni jihadistes ye jamana tilebiyan danka ni Burkina Faso. Ministre y'a jira ko Sorasi mugan jogilenw taara n'u ye Niamey dugu kɔnɔ walasa ka furakɛli kɛ. Niger jamana faba Niamey dugudenw bɛ ka ɲɔgɔn ta ka se ka Sorasi fanga dɛmɛ ka d'a kan farafina tilebiyanfa marabolo CEDEAO ka bagabagali min bɛ ka bonya o min ko a bɛna Sorasi fanga kɛlɛ. Libi dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw y'a jira ko kɛlɛ minnu kɛra kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ jamana faba Tripoli ka mɔgɔ 27 faga ka dugudenw to u ka sow kɔnɔ. Nouvelle-Zélande arabadon na kiritigijɛkulu ye farafina tilebiyanfa muso dɔ Lauren Ann Dickinson jalakilen do a denmuso fitiniw 3 fagali la septembre kalo san 2021 kalo kelen o kɔfɛ denbaya nin bɔra farafina tilebiyan fɛ.